Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aw minnu sɔgɔn b'an na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛnɛ kan na bi kunnafoniya bakurubaw la an bɛna kuma Croix Rouge Malienne maaw u y'u ka tɔgɔladon kɛnɛ sigi bi sɔgɔmada in na an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ o kɛnɛ kelen kan na u ye hakilina falen kɛnɛ fana sigi min bolila bunadamadenya dɛmɛ baara taabolow kan an na o fana walawala bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔnna an bɛna walawala kɛ ayo bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala ayo bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan na ina fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminaw la cogoya min na Croix Rouge ale tɔgɔladon kɛnɛ sigira ka bɛn tarata mɛ kalo tile 12 san 2026 an ka jamana dunanjigisoba la ni o bɛ wele ko Hôtel de l'Amitié babuse min taara o de ye ka fara ɲɔgɔn kan bunadamadenya ale minɛ kɔni kɔnɔna na an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani bunadamadenya sabatili ma ale kɛnɛ kɔni bonya n'a karama taara ka di ale kɔni mɔ o fana tɛmɛnen kɔ an ka jamana maa ɲɛmaw ka fara bunadamadenya baarakɛlaw min ye lasigidenw ani jamanadenw ka lafasajɛkulu nin bɛɛ lajɛlen de nana ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ belebeleba in kan ka se ka jɛ ni ka fɛn min ye Croix Rouge olu kɔni dɛmɛ ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka u kɔni ɲɛnɛmaya bari sabu Croix Rouge u kɔni fura k'u waleɲuman dɔ nabagaw fɛ u bɛ wulikajɔ min na waasa ka se ka maaw dɛmɛ maa minnu ni seba tɛ u ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na ka kɛ ni an ka jamana a bɛ lahala min kɔni na o de la fɛn min ye u kɔni ye a jira k'a fɔ ni o ye Croix Rouge ye ko min ye an kan sinsin ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka bunadamadenya ka o ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ o min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka sinsin bere ye waasa lafiyaw o bɛ se ka kɛ cogoya min na hakilina falen kɔni senfɛ fɛn min ye u kɔni kumana maaw ka lahala kan maa minnu ni olu kɔni bɛ wuli u yɛrɛ ye ka na u yɛrɛ kɛ cɛbɔ ye ni ka baara kɛ u yɛrɛ ye n'an ko ma ko volontaires olu kɔni u kumana u nafa kan min ye Croix Rouge ale kɔni ka baara hukumu kɔnɔna na waasa ka se ka dɛmɛw ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ waasa an ka se ka faamuya sɔrɔ nin kɛnɛ belebeleba in kan an ka jɛ ni ka Mali Croix Rouge maa ɲɛmaaba Asitan Kulubali ka kɔrɔfɔw lamɛn. Bi sɔgɔmada in na lajɛ an bɛ deli ka Croix Rouge ka don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bilalen don k'o ye Croix Rouge ka don ye a bɛ bɛn nin kalo tile 8 ma mais an y'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ala ni ko dɔw activité dɔw wɛrɛw tun bɛ yen o de la an nana ka na kɛ bi mais Croix Rouge ka don an filɛ ka na o de ɲɛnamaya bi a laɲini ye min ye ka an bɛ baara minnu kɛ a ka dɔn an bɛ jɔyɔrɔ min na jamana kɔnɔ an bɛ baara min na an ka jamana bɛ état min na Croix Rouge jɔyɔrɔ an y'a dabɔ a ka dɔn a thème yɛrɛ ye ko uni dans l'humanitaire an ka fara ɲɔgɔn kan hadamadenya kɔnɔna na thème y'o de an ye baara minnu boloda hukumu kɔnɔ an ye an ka partenaires bɛɛ wele ka na an ka mɔgɔba caman tun bɛ yan nɔ légitimité traditionnelle tun bɛ yan ambassadeurs tun bɛ yan nɔ Croix Rouge yɛrɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ badenw bɛ yan société an b'a fɔ o ma société nationale partenaire olu b'an dɛmɛ olu caman tun bɛ yan Canada tun bɛ yan nɔ Chine bɛ yan Belgique bɛ yan Allemagne bɛ yan nɔ Danemark bɛ yan a ka ca bɛɛ tun bɛ yan nɔ an y'olu bɛɛ wele ka fara Mali yɛrɛ an ka baara bɛ bila ministère de la santé u ka yamaruya de kɔnɔ aw yɛrɛ u ka ministre ka représentant yɛrɛ tun bɛ yan nɔ bon n bɛ se ka wele ka ne yɛrɛ ye discours min kɛ a kɔnɔna na an y'a fɔ k'a fɔ dɛmɛ min bɛ to ka kɛ an ye sisan dɔw bɔra a la or ko bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ an bɛ ka commencer ka fɛn dɔw boloda mais ni financement ba tɛ ka sɔrɔ a bɛ gɛlɛya donc o de la an segira ka weleweleda kan se an ka partenaire ninnu ma u k'a lajɛ an ka kɛlɛ in a mɛnna depuis 2012 de kɛlɛ in bɛ sen na donc don o don population bɛ anw yɛrɛ solliciter an ka dɛmɛ d'u ma donc o de la an ye wele bila ninnu ma dɛmɛ ninnu u k'a essayer k'a lajɛ a bɛ se ka kɔrɔta cogoya min na a tigɛra dɛmɛ ninnu tigɛra kosɛbɛ mais an bɛ fɛ k'a fɔ ɲɛna k'a fɔ défi ka ca donc u k'a essayer an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɛmɛ ninnu se ka an ye appel dɔ kɛ yan nɔ an ko k'an mago bɛ miliyari 21 de la que vraiment an ka se k'an ka baara ninnu bɛɛ kɛ ka ɲɛ
bon miliyɔn 21 na an y'a kilancɛ sɔrɔ mais a tɔ kilancɛ an bɛ ka continue k'o de ɲini halisa. An ka jamana minisiri min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛya kow ani bunadamadenya tɔbɔtɔli kɔni mɔ ni o ye colonel major Asaba Jalo Ture ye. Ale tɔgɔ la min ye Sayon Dunbiya, ale nana ka kuma minisiri tɔgɔ la. A ye min fɔ an ka jɛ k'o fana lamɛn. Aw yɛrɛ b'a dɔn an ka jamana a ka ca ni san 10 ye, gɛlɛya b'a kɔnɔ. Donc ni mɔgɔ min ko kɛlɛ, ayiwa ɲagantaw de bɛ yen. Population de bɛ sɛgɛn, gɛlɛya caman bɛ na. O Croix Rouge jɔyɔrɔ de ye ko diɲɛ kɔnɔ. Donc Croix Rouge malien aw yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ u ka san 60 anniversaire u ye k'o de célébrer. Bon o bɛnna wagati min na n'an ka jamana ni a ka kalan kosɛbɛ. Donc gouvernement jɔyɔrɔ ni jamana kalayara, fɛn min ye dɛmɛ, fɛn min ye kɛnɛya ye, k'o lase mɔgɔw ma. O Croix Rouge ye tɔn ye min ɲɛsinnen don ale ka baara ɲɛsinnen don ma. Donc ni tasuma wulila k'an dɛmɛ ka tasuma faga, ni ji fɛnɛ nana samiya ye tiɲɛni kɛ k'an dɛmɛ k'o gérer. Ni kɔngɔ bɛ mɔgɔw la k'u dɛmɛ ka mɔgɔw furakɛ, Croix Rouge bɛna ka na an dɛmɛ baara in de la. Donc an ni u ni ɲɔgɔn cɛ an bolo di ɲɔgɔnma dɔ de b'an bolo. U bɛ baara kɛ gouvernement ka hakilina kɔnɔ. Donc u yɛrɛ y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna an bɛ gafe dɔw de dilan. An bɛ baara kɛ o kɔnɔ, u bɛ baara kɛ gouvernement ka hakilinataw kan. Donc Croix Rouge bɛ o de hukumu kɔnɔ ka daminɛ u na wagati fo sisan. Et puis u bɛ Mali fan 14 bɛɛ de kɔnɔ. Hali yɔrɔ minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ yen ni mɔgɔ tɛ se ka se Croix Rouge ka baara bɛ se u ma. Donc u b'an dɛmɛ an ka baara la kosɛbɛ. Donc ni nin ɲɔgɔn kɛra k'a fɔ k'u bɛna ka na u ka san 60 u sigilen ka na kunnafoni baara k'o kan a ti ɲɛ ni anw ma kɛ yan. Ministre yɛrɛ ɲɛ gannen don a kan ka voyager bi n'o tɛ ale yɛrɛ tun bɛ se a kɛnɛ kan. Mais comme ne yɛrɛ min ka baara ɲɛsinnen don adamadenya sabatili ni n'a bɛ fɔ ko action humanitaire, donc fɔ ne fana tun ka se kɛnɛ kan ka na yira k'a fɔ u bɛ ka baara min kɛ gouvernement ka hakilina de don, k'a yira k'a fɔ fɛnɛ an b'u kɔfɛ hali bi an b'u dɛmɛ et k'a ɲini fɛnɛ u y'a yɔrɔ panel kɛra aw ye kuma caman mɛn gɛlɛya de bɛ sisan nafoloko la. Parce que dɛmɛ kɔni ni dɛmɛ bɛ kɛ fo musaka de ka bɔ. O musaka ko gɛlɛyalen don parce que diɲɛ yɛrɛ de ɲagaminen don. Iran kɛlɛ bɛ yen, Ukraine kɛlɛ bɛ yen, Sudan kɛlɛ bɛ yen, Congo kɛlɛ bɛ yen. Donc mɔgɔ minnu bɛ dɛmɛli kɛ u fɛnɛ ka effort éparpillé don. Donc o b'a to dɛmɛ min tun bɛ don olu fɛnɛ ma dɛmɛ dɔgɔyara. Donc n'o dɛmɛ dɔgɔyara fɛnɛ an ka population bɛ yen u fɛnɛ b'a senti. Donc o gɛlɛya ninnu b'an kan. Donc an ye gafe dɔw dilan o caya ɲɛfɔ. N b'a fɔ ko plan de réponse humanitaire an b'a dilan. Donc n'an y'a dilan ayiwa a bɛ musaka bɛ bɛn min ma jamanadenw yɛrɛ crise bɛ se ka kunbɛn cogo di, a bɛ gérer cogo di. Donc an y'o document dilan. Halisa an bɛ to Croix Rouge malienne olu ka nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan min ye kɛnɛ in kɔni senfɛ u ye barosigi kɔni kɛ, barosigi min ni dɔnni b'an ŋana kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ka wulikajɔ ka bon bunadamadenya dɛmɛ baaraw kɔni na u sigira ka se ka hakili jagabɔw kɔni kɛ u ka hakilina falenfalen kɔni senfɛ u kumana maa minnu mako bɛ dɛmɛ la jamana in kɔnɔ ka se ka o maaw kɔni fɛsɛfɛsɛ ka bɔ maatɔw kɔni na ani fana musaka a bɛ se ka sɔrɔ cogo di waasa ka se ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni dɛsɛ kɔni bɛ u la jamana in kɔni kɔnɔna na fɛn min ye u ka nin hakilina falenfalen kɔni senfɛ u kɔni ye a jira k'a fɔ jamana maa minnu bɛ ni olu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ bunadamadenya dɛmɛ ma ka se ka o maaw kɔni kolo sinsin ni k'u dɛmɛ k'u kɔkɔrɔma don waasa dɛmɛ a laɲini ye min ye ka se ka o kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye sigida maa minnu bɛ ni olu kɔni ka cɛsiriw ka bon fo ka taa se an ka cakɛbondaw ma ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔkɔrɔma don ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa bunadamadenya dɛmɛ baara a ka se ka kɛ i n'a fɔ a laɲini bɛ jamana maa ɲɛmaw fɛ cogoya min na o de la fɛn min ye u y'u sinsin fɛn min kan o de ye ka jamana kɔni jateminɛ ni ka maaninfinw dɛmɛ kan ka kɛ maa minnu ye k'u lahala kɔni jateminɛ ka dɛmɛ bɛrɛbɛn waasa dɛmɛ in a bɛ se ka nafa ɲɛ u ye cogoya min na. An bɛ taa pɛsobakaw fɛ yen nɔ programme min ni o bɛ wele ko Bounce-Bag ale kɔni taara ka denmisɛnnin minnu kɔni sɛgɛrɛ olu ka san 2026 san yɛlɛma ɲɛnajɛ o kɔni kɛnɛ sigira min kɔni senfɛ u ye tulonkɛw caman kɔni bolo da ka ɲɛsin denmisɛnninakaw kɔni ma ni ka lafaamuyali caman ta k'u sɛgɛrɛ waasa u bɛ se ka faamuya caman kɔni sɔrɔ ni k'u la tulonkɛ o kɛnɛ in kɔni kanna na min ye ɲɔgɔlɔnw ka taa se seko ani dɔnko tigilamaw ni o ye dɔnkilidalaw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka se ka kuma fɛnw kan fɛn minnu ni o kɔni bɛ tali kɛ furu joona o kɔlɔlɔw aw ni den kɛrɛfɛ o kɔlɔlɔw bɛɛ lajɛlen u kumana nin bɛɛ kɔni kan kɛnɛ in kɔni kuncɛra ni jɔnjɔn dili kɔni ye ni o ye lajɛli fɛn ye ka o kɔni tilan denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ waasa ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen a kana bɔ maaw kɔni kunna.
projet mapulu olu ka dɔgɔtɔrɔ jɛkulu min kɔni bɛ ni olu kɔni bɛ an ka bolimafɛn dɔ kɔni labɛn k'a kɛ i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso ni a bɛ ta ka taa banabaatɔw kɔni sɛgɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ u kɔni ye wulikajɔ belebeleba kɔni kɛ kabini avril kalo san 2025 ka na bila u ye dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maa minnu ma o de ye maa 39 ani 73 ye minnu bɛɛ lajɛlen ye banabaatɔ kɔni ye u ye nin bɛɛ kɔni dɛmɛ u ye boloci min kɛ o ye maa 4,000 ani 950 ani 50 minnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye denmisɛnninakaw ye ka se k'u tanga ka bɔ banaw tɔɔrɔ ma bana minnu bɛ se ka kunbɛn fɛn min ye o tɛmɛnen ko ka bɔ yen denmisɛnnin 4,000 ani 105 olu ye maaw ye maa minnu ni olu somaw kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ani maa minnu bɔra u ka jamana wɛrɛw kɔni na ka na u kun kalifa yan nɔ olu ka denmisɛnninakaw koro bankas menaka ɲafunke o marabolo kɔni kɔnɔna na fɛn min ye wulikajɔ kɔni kɛra ni ka vitaminu kɔni di u mɔ waasa u ka kɛnɛya kow o bɛ se ka sabati cogoya min na. An bɛ taa sankaw fɛ yen nɔ projet min bɛ ni a bɛ wele ko muso jigi fɛn min ye u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka lafaamuyaliba kɔni ta k'a ɲɛsin maanifinw kɔni ma musow ani bogotigininw olu danbe tangali fo ka taa se u ka musaka sɔrɔli yiriwa o bɛ se ka boloda cogoya min na o de la fɛn min ye u ka babusen bola min kan o de ye furu joona ale kɔlɔlɔw kɔni ye o de la u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka se ka ɲɛfɔliw kɔni kɛ buna adamadenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ani bogotigininw olu ka hakɛw bɛ se ka sabati cogoya min na ni k'u tanga ɲɛnamaya duman o bɛ se k'o kɛ cogoya min na ni wulikajɔ belebeleba in kɔni ninnu donna FEB ani Caritas Suisse Mali maaw kɔni fɛ gɛrɛntɛnjugu ani tɔɔrɔjugu min ni o bɛ ta ka an balakaw ani maa minnu ni olu ka fɛgɛ olu sɛgɛrɛ o dan bɛ se ka sigi o la an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Moyen-Orient min ye siraba min bɛ ni o bɛ Kouaji kɔni sanfɛ n'a bɛ kɛ sababuya ye diɲɛ minɛn caman kɔni bɛ tɛmɛ a fɛ n'an ko a ma ko Détroit d'Ormuz ni kɛlɛ kɔni kɛlen don nin siraba in nɔfɛ Iran ani Lamɛriki jamana ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye o de kɔni hukumu kɔnɔna na a kɛlen don ka gɛlɛya kɔni ta ka diɲɛmaw kɔni sɛgɛrɛ o de la ko ni nin sira in kɔni ma labila min ye ko dɔ bɛna fara tajiw olu kɔni sɔngɔ kɔni kan o de la kabini tɛnɛn tɛmɛnen sɔgɔmada kɔni ko a yira k'a fɔ diɲɛ sugubulon kɔni kɔnɔna na dɔ farala taji o kɔni sɔngɔ kɔni kana na o de la fɛn min ye wulikajɔw kɔni kɛlen don ko waasa fɛɛrɛw ka tigɛ ni kɛlɛ min ni a wulilen don siraba in nɔfɛ kɛlɛ in a bɛ se ka sosoro cogoya min na ko ɲɔgɔn tɛ ko a bɛna dadigi kɛ diɲɛ jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafin jamanaw ko olu ta de kɔni ka jugu ni tɔw kɔni ye k'a sababuya kɛ olu ka taji bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɔ jamana kɔkannaw kɔni na o de la diɲɛ tɔnba Nations Unies o secrétaire général k'a bɛ welewelemada kɔni kɛ waasa ɲɔgɔn faamuya o bɛ se ka kɛ nin siraba in nɔfɛ cogoya min na. An bɛ taa Liban ale kɔni jamana na ko ka kɛɲɛ ni min ye kɛlɛ sonsoro min ni o kɔni baaraw kɔni bolo dara Libankaw kɔni fɛ yen nɔ ko o kɔni t'a la ka mago ɲɛ barisabu min ye pankuruw b'a la ka gosiliw kɛ fo ka taa se maaw kɔni ka yɔrɔw tiɲɛni ma jamanadenw ko olu b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw kɔni na ni ka taa yɔrɔ wɛrɛw la fɛn min ye u ka jamana woroduguyan fan kɔni fɛ ko yɔrɔ caman kɔni bɛ yen minnu kɔni b'a la ka langolonya k'a sababuya kɛ fɛn min ye gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔjugu kɔni ye diɲɛ tɔnba minnu bɛ yen ni u ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ bunahadamadenya tɔgɔtɛli kɔni ma olu ye a jira k'a fɔ fɛn min ye ko wulikajɔ kɔni ka kɛ waasa nin ko in dan bɛ se ka sigi a la cogoya min na u y'a jira k'a fɔ ko dugu dɔw bɛ yen olu kɛn bɛ dɔnba la fili ye k'a sababuya kɛ bombardement ye min kɔni b'a la ka kɛ Israel ale kɔni jamana kɔni fɛ o de la fɛn min ye ko maa caman kɔni bɛ minnu mako bɛ dɛmɛ la diɲɛ tɔnba minnu ni o ye cakɛ bondaw ye minnu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don bunahadamadenya dɛmɛ caw kɔni ma u kɔni ye a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan u b'a la ka dɛmɛ lase muso 500 bɔɲɔgɔnko ma waasa u ka se ka wuli ka taa kuma sigida maaw kɔni fɛ ni k'u bilasira waasa fɛn min ye gɛlɛya jugu ni gɛrɛntɛjugu min kɔni bɛ yen maaw dusuw bɛ se ka suma cogoya min na ni ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ waasa jaabi jɔnjɔn o ka sɔrɔ gɛlɛyaw kɔni na. An lamɛnbaaw ni ne bɛ dansigi bunahadamadenya ni yiriwa radio so HDFM dɔnkibaru la min lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la.
Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.